Mo. Cɛmɛ muso dɔ de nɔfɛ ko. Muso in de kini don ka ɲɛ gan kojugu walayi. A kini ka ɲɛ gan. Mo cogo di tanto? Ma se k'o faamu dɛ. Ne bɛ ka yira a la cogoya bɛɛ la. N ko ne b'a fɛ mais a bɛ k'a yira ne la i n'a fɔ ko fɛ tɛ ne fanfɛla la quoi. Pour que fɛ bɛ ne dusukun na mais ale bɛ ka ko in ta n'a ye sira wɛrɛ de fɛ quoi. A bɛ k'i yɛrɛ k'i n'a fɔ ko denmisɛnnin de don. A tɛ ka se k'a faamuya cogoya bɛɛ la ko a ka fɛ bɛ ne dusukun de la quoi. Mais e m'i da waga k'a fɛ k'o kuma fɔ yan. Parce que muso dɔw bɛ yen n'i ye zɛsi b'u la i yɛrɛ ka lajɛli kɛcogo yɛrɛ dɔrɔn u b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la karisa bɛ n fɛ. Mais dɔw bɛ yen yɛrɛ f'i ka bɔ i da yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la cɛ karisa ne b'i fɛ yɛrɛ de. Ma i ka ko ka di ne ye trop ma fɔ ma. E m'o fɔ a ye nɔ. Nin b'a dɔn ko ne b'a fɛ denmisɛnnin tɛ o. Mais a ye kuma dɔ de fɔ o yɛrɛ de bɛ ka ne tɔɔrɔ quoi. Mais ayi sisan i b'a fɔ a bɛ k'o ko de waleya quoi. A ye kuma jumɛn de fɔ? Ne tɛ se k'o f'i ye. Mais ne kɔni b'a dɔn kɔni sin kɔ la o ka fisa ni kɔdala munumunu ye. I b'a fɔ a ye. Mais n'a ka numéro b'i wele a wele dɔrɔn i ka ci fɔ a ye. Ni ne y'a wele a tɛna sɔn ka ne ka appel ta. Ne ma d'a la. Parce que ne n'a farala ɲɔgɔn na san cogoya min na. Ne ma d'a la n'a bɛ sɔn ka ne ka appel ta. Mais e t'u ka yɔrɔ fan dɔn wa? Ne b'a dɔn kɛ. Ɔ n'i b'u ka yɔrɔ fan dɔn taa yen nɔ. Imaya, ne de yɛrɛ ka fɛ yen nɔ ne ka fiancé yɛrɛ ma ne mun na ni jalamuso ye ne nana k'a f'i ɲɛna n tɛ se ka mɛn k'a ma kɛ n bolo ale bɛ so kɔnɔ. Ne ma d'a la n'a bɛ sɔn ka ne ka appel ta. Mais e t'u ka yɔrɔ fan dɔn wa? Ne b'a dɔn kɛ. Ɔ n'i b'u ka yɔrɔ fan dɔn taa yen nɔ. Cɛ cɛbakɔrɔ tɛ sɔn kolon tɛ musoko ye dɛ. Sin kɔ la o ka fisa ni kɔdala munumunu ye. Pasti, mama, jangan jigin ada buat. Nera mau bila sama nera. Mau ke sini lah. Mana mau baru bila. Mau ke sini lah. Wah, ini bukan ngaku. Apa ni bola di lagi dah ada film kamu. Dia bukan. Ni kasih gaya. Akhirnya ya ayat adil sini lawa. Ni berkumah mɛlɛkɛni fɛ a t'a dɔn ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ kuma a fɛ quoi. C'est à dire n ye ko sugu bɛɛ kɛ muso sera nin yɔrɔ ninnu ma vraiment ne tɛ k'a faamu quoi. Bon min ɲininka n'a sɔrɔ i n'a sera ka dɔ fɔ quoi. Mama, a
kɛra komi e ɲinɛna dɛ e nakun ye ne fɛ yan mun na a kɛra komi e ɲinɛna ne ni n kɔrɔkɛ y'a kuma fɔ n'i y'a e nana Bamakɔ yan nɔ i ye denmisɛnnin de ye i dɔgɔnin ye denmisɛnnin de ye ale de kan ka di e ma an t'a fɛ fɛn ka kɛ jagoya ko ye n'an t'a fɛ a ka kɛ jagoya ko ye o de kama ne ni n kɔrɔkɛ bɛnna ta k'e bila ka na walasa i n'i ka muso a ka se ka ɲɔgɔn faamu an b'a fɛ ka ko in dilan cogoya min na balimaya kama an t'a fɛ ka ko in kɛ jagoya ko ye o kama ne ni n kɔrɔkɛ kuma na k'i bila ka na walasa i ka muso a ka se ka ɲɔgɔn faamu an b'a fɛ ka furu ɲɔgɔn ma an t'a fɛ ka kɛ jagoya an minnu bɛ muso d'i ma n'i nana i ye cɛ de ye i bɛ se k'i ka muso faamuya cogoya min na i b'a la faamuya ten est ce que ne bɛ se ka taa e ka pilasi ta i yan mɔgɔ tɛ se k'i tile kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ tile kɛ koyi an sen b'an ka don a la o e bila kun de kana i k'a dilan i n'i ka fɛɛrɛ ye jɔn bɛ ne ka mara k'i ye e yɛrɛ tɛ wa ale b'i ka mara kɛ cogo la i b'i ka ko daminɛ cogoya min na ani bɛ laban e de b'o bɛɛ dɔn an kɔni b'a fɛ ka di ɲɔgɔn an t'a fɛ ka kɛ jagoya i na kun de walasa i n'i ka muso ka ɲɔgɔn faamu ka taa ka cɛlasigi kɛ e nɔfɛ o ka se ka ka cɛlasigi kɛ ne bolo dɛ a taa ka cɛlasigi kɛ e de fɛ yen cɛ ka kɛ cɛ ye koyi i na kun a ka ɲɔgɔn faamu n'i bɛ se ka mun kɛ k'a la faamuya o kɛ k'a la faamuya jagoya ko kɔni an t'a fɔ de ka bɔ a la. Bon, ne y'a faamu ne yɛrɛ ka mun kɛ sɛ dɔ kulukulu ma o ye tiɲɛ mɛ i k'u si yan fɛ bɛ sɛ yɛrɛ ma dɛ an kɔni b'a fɛ ka di ɲɔgɔn ma ko tɔ a b'i yɛrɛ bolo ye. D'accord, bon, ne y'a faamu n'i ka kuma faamu ne yɛrɛ kan ka ko kɛ cogo min a kɛcogo ɲuman a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ inshallah n'Ala sɔnn'a ma kunkɔrɔta bɛ bɔ ko in kɔnɔ inshallah. Cɛ ka kɛ cɛ ye dɔrɔn kɛ kabako yɛrɛ da ye an ne bɛna t'e ka mara k'i ye yan o ye denmuso bɛna furu ne de ma k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye. Oui, rentrez. Cɛ wɛrɛ yɛrɛ i nacogo ɲɛna kamanagan ba dɔ de bɛ ne kan c'est à dire i bɔra n'i ma bana feere i tɛ fura sɔrɔ a la komi an cɛ dama don donc mun bɛ to f'i ye n'i bɛ se hakilina min b'i la n'i bɛ se ka bilasira n'i bɛ muso fɛ n'i bɛ muso nɔfɛ i bɛ se ka mun de kɛ pour que a bɛ se ka sɔrɔ i ye i bɛ se ka la convaincre cogo di pour que a bɛ se ka sɔrɔ i ye parce que n'i b'i ka bana feere i tɛ fura sɔrɔ a la o kama o degun yɛrɛ yɛrɛ de bɛ e kan. Ok. Ma cɛ i nana fɛn kelen f'i ɲɛna cɛ a to muso a ka k'i fɛ fɔlɔ a to muso ka k'i fɛ fɔlɔ sinon k'a fɔ ko n bɛ muso nɛgɛ ou bien n bɛ wari d'a ma ou bien tali t'a ma k'a fɔ muso bɛ k'i fɛ o la o ma nɔgɔn dɛ
mais ni mɔgɔ y'i kanu a ma se nɛgɛli ma quoi o komi i ko ko an cɛ damaw ko n k'a lajɛ n ka kuma dɔ f'i ɲɛna walasa i ka se ka faamuyali kɛ k'i kamana gan ne ye conseil fɔlɔ mun d'i ma o y'o ye mais n bɛ filanan mun fana f'i ɲɛna ko musow tɛ kelen quoi muso dɔw bɛ yen i bɛ to ka service i bɛ to ka fɛn dɔ d'u ma i bɛ to k'u nɛgɛ i bɛ wari di d'u ma a dɔw bɛ se ka k'i fɛ o kama mais n ka cɛ o tɛ fɛ yɛrɛ yɛrɛ mun ye fɛ n'a tigi kɛr'i fɛ ni na kanu yɛrɛ la o de ye fɛrɛ quoi i y'a faamuya bon ne yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ nakun yɛrɛ ka kɔrɔ n'a yɛrɛ ye cɛ ne yɛrɛ kun nana Orozi ko de la Orozi non Orozi bɔra n'a nana i b'a f'a ɲɛna ko mɔgɔ fɔra ko i y'a mɛn i t'a fɔlɔ Mo e ma nin faamuya dɛ n yɛrɛ wɔsira tuguni n b'a kuma dɔ fɔ ne ma nin faamuya dɛ ne bolo muso de bɛna muso ɲini so kɔnɔ mais cɛ kana muso ɲini so kɔnɔ surtout yɛrɛ ne bɛ muso min nɔfɛ ayi ne ma nin ko in faamu nin ko in ne ma nin faamu mais bamananw ka kuma n'a tolila a kasa bɛ bɔ n'a tolila a kasa bɛ bɔ inchallah. Kata ne nɔfɛ ka bɔ kalanyɔrɔ la ka fɔ yan nɔ. Ne ye wele wele bɛ kalanyɔrɔ la an yɛrɛ filɛ sisan an tɛ ekɔli la n tɛ foyi ye ma. Parce que laɲɛnafin de bɛ ne la e yɛrɛ b'a dɔn ne kelen de bɛ yan ne ka musokɔrɔba fɛ ne bɛ bɔ depuis sɔgɔma fo su ne kelen de bɛ yan o y'a to ne y'a fɔ diya ka ne ma fɔ kalanyɔrɔ. Laɲɛnafin min minɛ belebeleba ekɔli la non ni temps b'i bolo dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni bɛ yen sisan ni temps b'i bolo ni bolo bɛ bɔ ekɔli la i bɛ si kɛ y'a mɛn ni tɔgɔ n'a ka baro kɛ i y'a faamu. E yɛrɛ b'a dɔn an ka cɛkɔrɔba filɛ nin ye ale tɛ sigi la o kelen de bɛ yan ɲɛnafin tɔ b'an fɛ. Non tiɲɛ yɛrɛ hali n'a kɛra ne yɛrɛ ɲɛnafin min minɛ problème t'a la i y'a mɛn n tɛ foyi ye ka n'a na n bila i kun na yɛrɛ. I b'a dɔn e ni ne ka ɲɔgɔn dɔn fo ka na se bi ma a kɛra ne bolo i n'a fɔ an ye san caman de kɛ ɲɔgɔn kan i b'a dɔn ne bɛ siran diɲɛ kɔnɔ fɛn min o ye janfa de ne bɛ ka siran i ka na ni janfa parce que an filɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan e kanu min bɛ ne dusu ne ne bila tan tɔ cogoya la a bɛ sɔn ka juguya n ma dɛ. Chacha e ne ye ɲɔgɔn don fɔlɔ min ne bɛ kuma de fɛ i b'a miiri fɛn min na kana na n bila i kunna don kelen kuma tɛ k'i bɛ sugo a la yɛrɛ ne tɛna se k'i janfa cogo si la sabula ne y'i ye a kɛra ne yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ i bɛ a min fɔ ne taga dugu ta o la ne tɛna se k'i janfa kana miiri ne kuma tɛ k'i bɛ da n'a ye i y'a mɛn kana da ka miiri bɔ nin ji fila bɛ togoya min na tant que min gɛrɛ n'o ye ɲɔgɔn na e ne fɛnɛ b'o togoya kelen na i y'a mɛn. I b'a de ka kuma ye nisɔndiya nka dumuni dɔ bila ka di ma ne b'a dɔn kɔngɔba de bɛ e tɛ tuguni n'a fɛ yen a n'a fɛ yen tuguni kɔngɔ dɔ bila o ma e dalen tɛ ne la.
ne fɛ ka fɔ ne talen de la a ka ɲi sa a ka ɲi o de problème t'a la. Sa. Rose, cɛ dɔw yɛrɛ fɔli b'a nɔ. Jɔ. Ko mun? Ala, n bɛ tila ka wele. I bɛ tila ka wele yɛrɛ. Mun ye jɔn ye? O ye mun ɲininkali sugu ye? Ayi, mɛ cɛ bɛ fɔ e kɔ ne b'o kuma f'i ye k'e bɛ tila k'o wele. Ni ɲininka jɔn n'o kɛ? I bɛ ka ɲini mun ye jɔn ye? Awɔ, mun ye jɔn ye? Mun ɲini ka man di? Ale de bɛna ne furu. Ko Ala y'an da ɲɔgɔn kan ma. Ahan. A dama ɲangi. Non, ne yɛrɛ dabala banna. Komi o de bɛna ale furu, k'o y'ale ka man de o de bɛna ale furu. C'est comme ale bɛna to ka cɛlasigi la. Ja, Jo yɛrɛ nana yan nɔ, ne bɛ ka n ka degun fɔ Jo ɲɛna. Ja o yɛrɛ ye ne jugu kun kelen de. Kana muso yɛrɛ ɲininkali kɛ. N muso ex o yɛrɛ nana fo n kɛrɛfɛ. Non, ne bɛ sa ni nin mɔnɛ ye. Nin mɔnɛ kelen kɔni ne bɛ sa ni de ye. Ne ma se ka n kungo fɔ mɔgɔ si ye fo jugu. Fo jugu. A ye den to yen walayi. Nin bɛ wo o kɔnɔ ne bɛ nin ɲini. Ala bɛ minɛ ne wo de kɔnɔ. N bɛ nin ɲini ka don a nɔfɛ yen nɔ n t'a to yen. Nin kɔni ne tɛ nin to yen. Sinon nin mɔnɛ ye ne ne sara nin de dɔrɔn. Non, a tɛ kunna quoi. Nin bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne t'a to yen. Ala ka taa tɔgɔ sɛbɛn avion bin na o de da ka d'a la. Ne kɔni ne tɛ to yen dɛ. Oui, allô? Ouais, Blo, ça va? Quand même, oui. Tu es maillé pour le moment, ah, ok. Sinon, ne menem bela bo, ne rete ce qui sent. Ok, n'y a pas de Inch'Allah, il va en sera. An b'a ni sɔgɔma. Ne wulitɔ la.
E ngora e kutamu. Ne tɛ muso dɔ de kun voyage la a nana ko jagoya n ka taa foli kɛ ne kun tagara o yɔrɔ de la. Ne kuma fɛ k'e ɲininka o e ne denkɛ ka ko bɛ cogo di taara an ka ɲɔgɔn faamu dɛ. Ba e nana ne ye so kɔnɔ ka ban ne bɛ so kɔnɔ o ka ɲi nɔ. O ye mun kuma ye ne ka to ma n b'a fɛ i ka jaabi de yali ni n denkɛ a bɛ ka ɲɔgɔn faamu wa. Ba ne taara o na jaabi wɛrɛ fo ka tɛmɛ n'a bɛ so kɔnɔ ka ban o y'o bannen ye. A fɔ ne den bɛna n bila malo kɛnɛ kan. Ouais, bon, ça va, ça va. Ça va. C'est un chez. J'ai maintenant mes combis là, oui. Ah, j'ai même foiré. Ah, c'est vrai. Non, il faut pas dire ça. Aïcha, il y a un truc à toi, Ali. Ali, mais Aïcha, Ali. Ah, ok. Aïcha, ça va? Ça va. Amona. Ouais, ça va? Ah, morimo. Alors, grand chapouama. Qu'on d'affaire ça. Bon. Ouais, l'eau, ça va? Bonjour. Passe là. Jambo. Oh, cɛ i sumanen don dɛ. Mun de bɛ yen nɔ? Non, foyi tɛ yen. Min bɛ yen ne yɛrɛ y'a faamuya sisan. Dɔɔni don dɔ bɛ papiye nɔ i y'a faamu. Dɔ bɛ yen i y'a faamu. Ouais, Kev. Bonjour, ça va? Koga. Ah, de la chérie, cɛ yɛrɛ cɛ filama cɛ bɛ jugu faga dɛ cɛ fila ni ɲɔgɔn tɛ lɛsibiya cɛ yɛrɛ sojalen tɛ mun bɛ yen dabila sa e baro e ye min kɔnɔ si de walima a yɛrɛ ka bɔ ne kanu yɛrɛ yɛrɛ de a ka di ne ye an ka ɲɔgɔn faamu ni ko Morilayi ne tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu ne ka di ye jumɛn yɛrɛ ka di i bɛ jumɛn fɛ i bɛ mun fɛ i bɛ min fɛ a fɔ n ɲɛna dɔrɔn n b'a ɲini k'a d'i ma ne yɛrɛ y'a f'i ye kana dute yɛrɛ hali n'a sɔrɔ ni min ka di ye dɔrɔn dans la vie o fɔ dɔrɔn ne b'o ɲini k'o k'i ye je te le jure problème t'a la dɛ I ko mun ka di n ɲɛnama la n y'o f'i ye
Yo mun ka ne rose ne ya. Iki darak se den te ka bona. Ika ta ka village la. Ibe kan tori bi ya be ka digina. Ni sera ko ke nyina me ala. O be jani.